Alors, o baara bɛ kɛ cogo jumɛn? Mɔgɔ min bɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ kunko lɔn, ka kɔnɔnako lɔn, ka haminako lɔn, ka jɔyɔrɔ bɛɛ lɔn, ko min y'a ka difficulté ye, fɛn min b'a kunna, a ka ɲɛnamaya tiɲɛ no, fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dilan, ni saraka lo ni fɛn o fɛn no, Ala ka dugukolo kan ka maa wɛrɛ ka jɔyɔrɔ, c'est à dire ka ɲɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ kunko ra. A baara bɛ kɛ cogo min na an bɛn'o de ɲɛfɔ ni jinɛl mawulana ye, n'o ye an b'a fɔ Ala ka kira ka jinɛ minnu ye Ala kira dɛmɛ ka baduru kɛlɛ kɛ, o jinɛ ninnu dɔw ka kabila don, jinɛl mawulana. A kana sɔn ka mɔgɔw tɔɲɔ, a ye k'aw yɛrɛ ye. Mɔgɔ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ hali n'a ka gɛlɛ k'a to tu es toujours innocent, kamaa sɔrɔ hali bi basiden kelen t'i ka ko la. N y'o tubabukan de fɔ, n sigila bamanankan de kan. Donc n'i ye ninnu fɛn fɔlen ninnu fara ɲɔgɔn kan, n'i y'i ka fajɛri seli ka ban tuma min na, i bɛ fɛ lon tɔgɔ kibaruya o kibaruya bɛ yen, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na i fɛ, jinɛw ka sigi ka kuma, u bɛ kuma i tulo la. Tuma dɔ la a daminɛma mɔgɔw ka hijabu tɛ kelen ye, a bɛ se ka ɲɛ a la i ɲɛ t'a tigiw la, mais mɔgɔw bɛ kuma i kɔfɛ, i b'a tigi kumakan mɛn, ko mɔgɔ dɔw bɛna na i fɛ nin wagati in na, ni jɔyɔrɔ nin b'a la, ni problème nin b'a la, etc., etc., etc. Donc qu'est-ce qu'il faut faire? N'i ye baara labɛn nin labɛn cogo in na, vocal suivant, a banna, o lon kibaruya bɛɛ bɛ jigin tulo, i b'a tigi kumakan mɛn fo a bɛna bɔ dibidibi la, a tigi bɛ sigi face à face, i yɛrɛ ɲɛ b'a tigi natɔ la. A bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan wagati dɔ, n'i ka hijabu ka ɲi kosɛbɛ, i b'a tigi dontɔ i ka so kɔnɔ, i b'a ye finijɛw la, a bɛna salam bila ka sigi ka na don, i bɛ salam kanda, a bɛna sigi i yɛrɛ kɔrɔ, dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ɲɛ b'a tigi la, mais e de b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ, mais jinɛ don. A bɛna sigi ka baro kɛ n'i ye, a bɛna don gundo na k'a ɲɛf'i ye, bi nin ko in de bɛna kɛ, nin ko in de bɛna kɛ, nin ko in de bɛna kɛ, mais i yɛrɛ kunko a da tɛ lamaga o kan. N ye nin d'aw ma Ala kama, a kira kama, n y'a da aw ma Ala min kama, a kira min kama. N'a y'a ta ka adamaden tɔɲɔ, k'a ye dalilu dɔ sɔrɔ ko dabari nin k'a ka ɲi kosɛbɛ, ko Badara ale y'a di dɛ, i y'a kɛ k'a ɲɛna, k'i t'a tɔ kɛ mɔgɔw ni tɔɲɔlen ye, wallahi n y'a ɲini Ala fɛ, i y'a daminɛ lon min na, ɲan'a lon kunbɛn, Ala k'i malo, Ala k'i lebu, Ala k'i ta tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ fara lahara kan. C'est vrai, an bɛ kalanbulon de kɔnɔ, an bɛ savant en privé de kɔnɔ. Il y a des limites, ko dɔw bɛ limite baara. Ko bɛɛ dagalen don fana n'a ka di ye, i b'a kalan k'a ɲɛdɔn, mais ko bɛɛ dagalen tɛ mɔgɔnafin ma k'i k'a bɛɛ kɛ. Ne y'o fɔ a ye, ne tɛ muri ye, ne tɛna kɛ muri ye. Ne de tɛ fɛ ka sa k'a to fɛn minnu Ala y'a kalifa ma ko n ka sa n'a ye ten, fu ne denw mako tɛ ninnu si la tugun, ne yɛrɛ mako t'u la tugun, mais munna ne b'a garder n bolo ka taa sa n'a ye, ne tɛ a ta ka aw mako dilan. Mɔgɔ min bɛna na i fɛ, i ka jinɛw bɛ kuma i fɛ, a ka tigi ka kunko ye nin de, a ka kunko ye nin de, a ka wariko gɛlɛya lo, fantanya b'a la, kɔngɔ de b'a la, a b'i fɛ ka du jɔ, a bɛ fɛ ka entreprise dɔ dayɛlɛ, a tɛ se la k'a ka nin ko in kɛ, a ka nin ko in kɛ, a ka nin saraka in bɔ, a k'a kɛ tan, a k'a kɛ tan, a k'a kɛ ten. Ni e y'o kɛ, n'a tigi sera k'a ka entreprise jɔ, entreprise nin kɔnɔna na farafinden joli bɛna baara k'a kɔnɔ k'u ka denbayaw balo, responsable joli bɛna kɛ baara in kɔnɔ, i b'o baraji sɔrɔ. Mais n'i y'a ta sira jugu kan ka mɔgɔ dɔ tɔɲɔ, k'a nin tɔɲɔ, ka dɔ jogi, il y a toujours le dernier mot, je vous dis ça toujours, ne ka kuma laban ne t'o fɔ tuma si. An kana ɲinɛ o kɔ, an bɛ ɲɔgɔn na, o tɛ kɛlɛ bangan ye. Badara ye nin fana d'aw ma faasi. Ala ka hakili ɲuman di ne ni aw ma. Asalamu.